Amo fu ka wale ɲuman dante foli mina k'a fɔ ko bisimila baga bulon sanfɛ baga bulon ye jamukan kɔnɔna la an sifin jɛkulu an bɛ jɛ an b'an hakilina di jamana tagasiraw ni jamana ko min bɛ jamana kɔnɔna la an b'an hakilina di olu kan bi an sigira ŋɔ tuguni an bɛna kuma Masina jamana kan Masina gɛlɛya bɛ Masinakaw kan gɛlɛya bɛ Masina dugu kumabaw n'a dugu misɛnninw kan gɛlɛya b'olu kan an bɛna kuma o kan o hukumu kɔnɔna la n ye wele bila tɔn fila ma n'o ye collectif de village de Masina olu tɔnden mɔgɔ fila ale ni Kara association ressortissant mɔgɔ fila donc an n'u bɛna jɛ an bɛ kuma gɛlɛya minnu bɛ o kɔnɔna la yan'o cɛ m'u bila u b'u présenter assalamu alaikum an sigila ala kan wele yɛrɛ e tɔgɔ ye Dirisa Samake collectif mɔgɔ e bɔ dugu jumɛn na ne ka dugu ye Gɛna ye Gɛna ok Dramé n tɔgɔ ye Ousmane Dramé ale ye collectif de ye quoi wa folikan bɛ min bolo ka ɲɛsin lamɛnbagaw ma bon folikan m'an bolo se lamɛnbagaw ma bi an bɛ bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an sigira hɛrɛ la ala k'an wele hɛrɛ la an sigikun ye min ye ala k'o d'an ma ala ka mɛntulo di jamana kɔnɔ den bɛɛ lajɛlen ma ala k'o kɛ ala kɛra jati kosɔn sigikun wɛrɛ t'an na yan gɛlɛya min bɛ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ bi o y'an sigikun ye parce que n'an ko anw dɔrɔn tɛ gɛlɛya in bɛ diɲɛ bɛɛ ta la a bɛ maliyɛn bɛɛ ta la mais anw ta bilama bolofa de b'o kan d'accord yɛlɛ an ka so la i tɔgɔ ni jamu fɔlɔ ne tɔgɔ ye Buwa Sugule ka bɔ Kara d'accord Sinali assalamu alaikum jama alisilama bɛɛ lajɛlen ne ye Sinali Tarawele ye ka bɔ Kara an b'a fɔ ala ye ko ala k'an sigi hɛrɛ la ala k'an wele hɛrɛ la an sigina jɛmukan min kunna an y'a ɲini ala fɛ ala k'an tɔgɔ bɔ a la ala ka kan sago ye ala k'o kɛ ciba kanu kosɔn sallallahu alaihi wasallam voilà ninnu de ye bi n barokɛɲɔgɔnw ye an bɛna kuma gɛlɛya kan bi bɛna gɛlɛya min kɛ ka mɔgɔw yɛrɛ degun parce que n'i y'a ta k'a jateminɛ bi Masina mara kɔnɔ degun dan yɛrɛ de bɛ yen bi n'i y'a ta k'a jateminɛ sɛnɛ ma kɛ fura tɛ yen kɔgɔ tɛ yen sukaro tɛ yen foyi de tɛ bi Masina mara kɔnɔna la k'a fɔ ko adamadenw bɛ se ka balo min na k'o bi a banna donc yan'o cɛ n bɛna kuma di collectif mɔgɔw ma parce que collectif mɔgɔw ka sigilen don bi olu de bɛ kun ɲɛsin gɛlɛya in bɛɛ lajɛlen ma olu de kun ɲɛsin yɔrɔ kelen ma u bɛ ka cercle saba bɛɛ de ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Masina mara cercle San mara cercle ale ni Charo mara cercle donc olu bɛ ka baara kɛ nin bɛɛ kan u kɛmɛ k'u tɛgɛw di ɲɔgɔn ma ka baara caman kɛ Dramé an b'a daminɛ o la Dramé aw kɛmɛ ka baara jumɛnw de sigi sen kan ka nin gɛlɛya ninnu kunbɛn collectif mɔgɔw bon sɔni n ka kuma ta n ka foli bɛ se a bɛɛ lajɛlen ma ani lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen ma an ye collectif sigi n b'a daminɛ an y'a sigi cogoya min na d'abord parce que gɛlɛya min b'an ka sigida kɔnɔna na donc k'a daminɛ collectif min b'a daminɛ Joro fo Jɛnɛ donc o bɛɛ bɛ collectif in kɔnɔna na donc gɛlɛya in kɔni nana anw ma bon a mɛnna an kɔni an bɛ k'a kuma fɔ bon fo n'a kɛ gɛlɛya nana yɛlɛ an yɛrɛ sen kan an kɔni yɛrɛ bɛɛ dabali banna duguw b'a la ka wuli dɔw bɛ ka jeni bon kɔngɔ bɛ mɔgɔw la dɔw yɛrɛ bɛ embargo bɛ dɔw kan n b'a fɔ yɛrɛ embargo bɛ dugu ninnu bɛɛ lajɛlen kan collectif in kɔnɔ bi précisément dugu dɔw yɛrɛ bɛ yen n bɛ se ka minnu fɔ minnu yɛrɛ ta ka jugu kosɛbɛ bi in na o ye Kara b'o kɔnɔna na sisan Saro b'o kɔnɔna na Kondo b'a la Kwa b'a la Jɔso b'a la Wajɛ b'a la voilà sisan an ye waati min ko sisan voilà n'an kɔni bɛ laɲini dɔ dɔrɔn de nɔfɛ an bɛ fɛ jamana ɲɛmɔgɔw bɛ se k'u bɛ baara la dɛ vraiment u k'a lajɛ toujours u bɛ se ka dɛmɛ don mɔgɔw la baloko in ta fan fɛ ani mɔgɔ bɛ se ka sira dɔ bɔ mɔgɔ bɛ se ka taa u ka suguw la cogo min na ka taa sannifɛnw kɛ donc o tun bɛ ka fɔ Samake collectif kɔnɔna la bi n'i y'a ta ka jateminɛ collectif dugu jumɛnw ma se ka sɛnɛ kɛ sani ka don kuma na n bɛ foli bila bɛɛ lajɛlen ma fɔlɔ k'an filɛbaa n'a lamɛnw ka foli don bɛɛ lajɛlen ma ka tila ka taasi bila kɛ kasara minnu sɔrɔ minnu ni tora la minnu ka nafolo tiɲɛna
am do ga ala ga hine tabola nu na flo tena ala ga re yolu ma o tena kasara yanga dugu mun soro sa fa dugu ga chan a dugu ga chan parce que kara misa mi kara fo bi parce que kara na wa dugu ga suru kara fle kara ba gele ko na kala dan wo bi u tsika ta rola u tsita sugula ta fuela o ko ba dugu na ru dugu la depuis mois de mars depuis le 8 mars depuis le 8 mars anga dugu la depuis le 8 mars depuis le 8 mars 2024 so wala man kono anga dugu la gena no gena ite donc ni go dugu be gele ko anda sama bi kena net saka dugu be fo a dugu ga chan ko ju a dugu ga chan interview ko nana bo mi se kuma dugu mun yo anga dugu gena karabola e korna wa e klibe wa jebola koron numbola kena nu c'est que mun ko donc bebe gele ko parce que ni go bo gele ko no mouvement mun ka ga mo ka bolo chuko mun na a bet gele ni an ngaro la bisu jote anga dugu me ne do na sugu dugu dam tu dugu jo mo hisara dugu la dugu tigala mena nisaka fo tigala sa abi kalo woro kalo shegi nyona abtu la ko mo hisaka ta sugu la ani sa sugu la bolo mo sani fero de ke pour ga sega bolo mais ça aussi o bet kala ngaro la parce que ni ata ga jeto agoro ere ni maro fi ta sugu jo ni ko a fengare de sugu jo yi o tsege o on tigala piu d'accord o gelere kele man barere munyi no sene depuis so même aussi am wuli ga jola am go anga nyam go berete ko amodo minga anga fola mo be no e fama yo ga teme no e dipte yo ga teme no muno directeur yo ga teme an duna be kele anga association mun be anga commune association mun ma dugu na bon wa an duna be ga ke ma be fe pour am sege sene o bela jusqu'à présent am sege sene kon sera am sege sene ke donc on a do fara gele ga ko donc o Sénégal bala na do faranga gele ga tuni parce que an ko agla kam na sega Sénégal am ko vlo jora am ko fo yo ko ngagli sigi am na Sénégal bo so men na city ena ma sega am ko ma so am jabu fo yala ina fo am flega plateau ka chuko mina tara plateau do fena cinéma sega ke ni sagli wala nyan chef la na ga plateau nga antara mo ga plateau ka tuni aga chan ayo ko be ga purgo abe ko am sega Sénégal vraiment we am bali Sénégal ma sega ke d'accord donc gela nikibi gela foka asa dana tiga fa dana ko wala ame folla se ni yoro ina Kasim Traoré ma ale ni Ibusi olu ya ore so plateau pour que am sega ta anga gela nu ko to amu fu ka wuli ga jonu ka chesirula sanamna se karakauma bois bibi na ndiko ko ega kara nya fo mo mte kara do e se ka kara yoro fo mo to kudi parce que bibi na am ni gela nte ite duguro bi to ko mi kulola peut-être fona dugla do era ga boro ki mena neko kebe kara nya fo mo pour que mo ko se ka fam e se ka kara be yoro jumeni fe alhamdulillah rabbil alamin ni bora yang bon ko ya ta sigu ni bora sigu ta maragara ni bora maragara ta masne ni sera masne bi bat ke doron ane karache ba comme 19 km masina bada ni karache 19 km bay à 20 donc bare ba ke 20 o de ba ke 20 bon ni bora o sira fɛ ni nana duguma sira fɛ i bɛna joro o sira filanan o sira filanan i bɔ segu wala joro i bɛna yolon fɛ kana nɔnɔgɔ fɛ ni sira nɔnɔgɔ dɔrɔn i bɛ taa kara d'accord donc kara ni nɔnɔgɔ cɛ tɛ tɛmɛ 15 km donc ni y'a jateminɛ sa ka bɔ segu ka taa kara bɛ kilomɛtiri joli ma ok donc bɔ segu ka taa kara o kilomɛtiri 115 18 o ye duguma sira ye voilà bon mais o sira fila de ye kara sira tellement ni ye i y'a faamu bon n'i ko kara kara bɛ tali kɛ dugu caman na dugu o dugu bɛ kɛ fɔ kara bɛ tali k'a caman na kara ye dugu lakodɔnnen ye dugu kɔrɔba don dugu caman bɛ yen kara ka kɔrɔ n'a dugu bɛɛ ye bon ni dugu minnu ka surun n bɛ se ka dɔɔnin fɔ mɛ n tɛ se k'a bɛɛ fɔ bon gɛnna b'o la sidɔni b'o la
kundola b'o la kɔrɔfa wɛrɛ b'o la dagajan b'o la wajɛ b'a la koron b'a la kɛnwula b'a la kɛnɛ b'a la kondo b'a la selen b'a la ka n'a bila siɲaro berta fatinɛ bon ani dugu in tɔgɔ bɔlen kɔnɔ bon a dugu ka ca quoi bon kara ne nin bɛɛ de bɛ dan bɔ ɲɔgɔn na a si tɛ filancɛ janw ye est ce que i y'a faamu bon mankan in fɔlɔ nalen anw fɛ yen mankan in fɔlɔ nana calan de calan ni kara ka surun a bɔlen calan a nana jimi jira fɛ ka na jɔso fɛ bon u bɔra yen don dɔ la u balila ka na dugu ni dɔ b'an kɛrɛfɛ o tɛ tɛmɛ 10 kilomɛtiri kan kondo la u nana kondo la jɛni wulada dɔ fɛ donc o y'a sɔrɔ an ka yɔrɔko foro b'o kɛrɛfɛ u taara n'anw ka baganw bɛɛ o don donc an ye wele bila lakanatigiw ma jaramu u nana ka na tile dama dama kɛ yen ka na an hakili sigi ko an ka hakili sigi k'u nana k'u bɛna 6 mois de k'an fɛ yen pour que mɔgɔ bɛ se ka sɛnɛ kɛ ka basigi o diyara an tulo ye kosɛbɛ a y'a sɔrɔ dɔw commencera ka wuli mais après ça olu nalen olu seginna ka n'u nɔ na tuguni donc sɔrɔsiw kɔ don dɔrɔn u jiginna tuguni u juguyara ni kɔrɔlen ye est ce que i y'a faamu o y'a sɔrɔ gɛnna ninnu bɛɛ b'o la gɛnna ni kundola ninnu si tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 5 kan 4 kilomɛtiri 5 kilomɛtiri a tɛ tɛmɛ o kan o ni kara cɛ o ni fɛngɛ cɛ kundola cɛ u ye dugu min jɛni fɔlɔ donc u bɔlen o la min kɛ ni sɔrɔsiw taara u nana sidoni attaquer u ni sidonikaw sira mugu la fo ka taa dugu jɛ i y'a faamu dugu jɛda fɛ u taara u taalen min kɛ sidonika bɛɛ bɔra bɛɛ k'i minɛ cɛ ka bɔ o kɛra min kɛ gɛnna ni sidoni bɛ k'a f'i ye cogo min kilo 5 kilo 4 olu fana bɛɛ wulila an yɔrɔko wɛrɛ dɔ b'o la n'o ye ne yɛrɛ fa wɛrɛ ye u b'a fɔ ko sugule wɛrɛ olu fana bɛɛ wulila u bɛɛ kɔni nin bɛɛ taara k'a kɛ ɲɔ to jigiɲɛ kɔnɔ u ye tasuma bila nin na k'a bɛɛ jɛni n tila ka nin dugu min f'i ye u ye nin bɛɛ jɛni tasuma na k'a ban d'accord faamuyali sɔrɔ l'o la voilà sa an bɛna kuma mali da kelen na an bɛna kuma di Sinal ma Sinal Traoré kara bon a bɔra sisan ka caman fɔ kara la maintenant e yɛrɛ bɛ se ka kumaba jumɛn de fɔ kara yɛrɛ dugu kan ale ni gɛlɛya bɛ niveau jumɛn de la bi a diyara n ye aw bisimila a ka kuma so kɔnɔ ka dugawu k'aw ye ka dugawu ɲini aw fɛ ka dugawu kɛ jamana ye ka dugawu ɲini u fɛ an y'a ɲini ala fɛ gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ ala k'a wuli an y'a ɲini ala fɛ gɛlɛya min b'an ka duguw kan ala ka duguw wuli an y'a ɲini ala taala n'a kɛ kiraw fɛ sɛgɛn minnu b'an kan degun minnu kan ala k'a degun wuli ala k'o kɛ ciba kanu kosɔn sallallahu rasul n'an ko an bɛ kuma kara kan an bɛ caman dɔn a la parce que i wolola yɔrɔ min ko mɔgɔ yɔrɔ min na i b'o dugu dɔn an y'an ka ko bɛɛ de kɛ yen an bɛ se k'a fɔ san 20 kɔfɛ an bɔra kara de yɔrɔ b'a sɔrɔ i bɛ ko caman dɔn voilà donc an bɛ don min na ko bi kara da tɛ yen sunɔgɔ tɛ yen i y'a faamuya o fana tɛ gɛlɛyaba ye mɔgɔw bɛɛ kɛ faga an bɛ se k'a fɔ kaso fana ka fisa ne nin ye parce que n'i bɛ kaso la dumuni bɛ taa d'i ma faamaw tɛ bali o la ji bɛ taa d'i ma o b'o min faamaw tɛ bali o la n'a a ka di somɔgɔw bɛ se ka misi faga k'a don furu la k'a jeni dɔɔni ka taa d'i ma faamaw tɛ bali o la mais ni n ko kaso kɛ a ka jugu kaso ye wari b'i kunna i tɛ se ka bɔ ka taa dumuni san n'i bɔra i bɛ faga kɛ wari in to i kun o bi fana fosi ma fɔ an ye an faga kun ye nin ye o de y'an kamana gan i bɛ fɛn dɔ yira mɔgɔ la n'a ma sɔn ma i b'a faga de mais an t'an faga kun dɔn faga kun ye fɛn o fɛn an t'a dɔn o ma fosi fɔ an ye ko a ye nin kɛ ko an banna o ma a ye n'an ka sigi ka kuma o m'an wele ko a ye n'an ka sigi kuma k'an banna o ma o man juguba bi najini tɛ yen kɔgɔ tɛ yen sukaro tɛ yen balo ka dɔgɔ n'a fɔra
sɛnɛ i bɛ burusi kɔnɔna cogoya dɔn an bɛ sɛnɛ o de kɛ k'an ka nasɔngɔw bɔ a la k'an kɛ musakaw bɔ a la an denw kalan wari an b'o de bɔ a la musow bana bɛ yen kɛnɛya bɛ yen o de bɛ bɔ sɛnɛɲɔ ninnu na jago tɛ an bolo an tɛ gɔrɔma na est-ce que i y'a faamuya donc n'a fɔra ko sɛnɛ yɛrɛ min bɛ kɛ sisan yanni san wɛrɛ cɛ o b'a sɔrɔ sɛnɛ wɛrɛ cɛ o b'a sɔrɔ dɔw ta banna i b'a bɛɛ lajɛlen kalama ɔ mɛ n'a fɔra ko sɛnɛ yɛrɛ ma kɛ tuguni dun fosi tɛ kɛ dun fana hali n'a bɛ i kunna n'i ko bɛ don n'a ye i tɛ se bɛɛ b'a kalama a y'a faamuya ka kɛlɛ in daminɛ ni sisan cɛ sumu bɔra Kara a ma fɔ a bɛɛ kɛra marifakisɛ ye dɛ yɔrɔ n'i banana n'i bɛ taa furakɛ i bɛ sa o i yɛrɛ b'a bɛɛ lajɛlen kalama bon depuis Kara sigira ne yɛrɛ kɔni ɲɛna i y'a faamuya ne ɲɛna dɛ nin kɛ denmisɛnya kɔnɔna na ne bɛ deli ka nin ɲɔgɔnna jadi ko ye Kara dama tɛ dɛ n'an sigira ka kuma a kana fɔ ko Kara dama degun min bɛ Kara kan o ɲɔgɔnna ba kelen bɛ dugu wɛrɛw kan i y'a faamuya parce que Kara tɛ se ka bɔ ka taa yaala cogo min ka taa balo ɲini ka na dugu bɛɛ bɛ ten k'a minɛ Kara fo Siɲaro i y'a faamuya k'a minɛ Kara ka taa bila fo Jɛnɛ k'a minɛ Kara ka n'a bila fo Segu i b'a bɛɛ lajɛlen kalama hɛrɛ t'a si kan a siraw kan i bɛ mobili la o bɛ moto la o n'i wulila yanni i ka se seyɔrɔ la i bɛ jɔyɔrɔ de mobili kuturuw tununa o sira kan yen sennamɔgɔw kuma ko t'a la aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama mais anw bɛ min ɲini n'o y'an ka ɲinifɛn ye o ye gɛlɛya min bɛ ba fila ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ba fila ni ɲɔgɔn cɛ dugu bɛɛ b'o kɔnɔ gɛlɛya min ma o kan an fiyɛla k'i ɲinɛw na gɛlɛya in ka se ka wuli est-ce que i y'a faamuya parce que an ka mɔgɔw tulo la ko kɔngɔ b'u la balo banna balo tɛ yen bon ne balo bɛ e bolo ba e tɛ se ka segin taa n'a ye marifatigi ma se ka du i kan mais ni kɔngɔ y'i sɔrɔ o b'i faga donc a kɛra cogo di a yɛrɛ k'a da ɲɛ kɔrɔ wa an dun y'a fɔ faamaw ye k'a fɔ fantanw ye k'a fɔ karamɔgɔw ye k'a fɔ diinɛ ɲɛmɔgɔw ye o tuma na tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la an t'a fɔ n ko an jigila tigɛra ala la mais an jigila tigɛra tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la jamana yɛrɛ situation bɛ cogo min na bi tiɲɛ yɛrɛ la an jigila misɛnyara parce que ne mɔgɔ dɛgura i b'i ɲɛsigi kɛ masakɛ de ma ni dɛgura i b'i ɲɛsigi kɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw de ma wa an ye nin bɛɛ de kɛ wa an dɛsɛna donc an sera fana maya bi a bɛ se ka solution bi sɔrɔ o la i bɛ se ka an ka kuma se yɔrɔ la an yɛrɛw se tɛ se ka se yɔrɔ min na donc ni ala farala an kan o bɛna k'an ma solution ye o y'anw sigi kun ye yan hakɛto bɛ kuma kan d'accord kuma mɛnna an b'a hakili lajigin k'a fɔ toujours k'a bɛ baga bulon de sanfɛ baga bulon ye jamukan kɔnɔna la an sifinjɛkulu bɛ sigi ka kuma an ka jamana gɛlɛyaw kan bi an bɛ Masina mara kɔnɔna la gɛlɛya bɛ Masina mara kɔnɔna la ka se fo san Siaro ninnu bɛɛ lajɛlen ma an bɛ ka kuma olu bɛɛ lajɛlen kan o hukumu kɔnɔna la collectif mɔgɔw b'an bolo yan ani karakadenw yɛrɛ b'an bolo yan an bɛ ka kuma gɛlɛyaw kan maintenant kuma kɔnɔna la an tɛ ka kuma Kara dɔrɔn kan bi parce que jamukan wɛrɛ la an bɛna tila ka dugu minnu wuli an bɛ tila k'o mɔgɔ fila wɛrɛ wele ka collectif mɔgɔ wɛrɛ wele an bɛna sigi bɛɛ b'i ka dugu de ta lakodɔn parce que bi e filɛ ka kuma Kara kan cogo min na n'i ye Kɔnɔga wele k'a kana kuma Kara kan a tɛ se donc mais Kɔnɔga de bɛ se ka kuma kɔnɔ ko kan d'accord o hukumu kɔnɔna la Dramé aw ye collectif mɔgɔ ye gɛlɛya i bɔra sisan ka kalankaw ka gɛlɛyaw lamɛn aw ye wulikajɔ jumɛn de sɔrɔ ka kɛ pour que autorité bɛ se k'o lamɛn cogo jumɛn na bon tiɲɛna an ye wulikajɔ minnu kɛ an y'a essayer ka se autoritéw ma n b'a fɔ an sera chef d'état-major fɛ yen Bamakɔ yan nɔ an sera école de gendarmerie la également an bɔra camp 1 na Kokura donc an bɔra fɛnw na studio la comme an nana fɛ yan bi cogo min na an siɲɛ kelen ka yan ka ban donc an bɔra Kasimu fɛ yen nɔ en même temps o bɛɛ ye ka somɔgɔw bɛ defu min kɔnɔna na an bɛ t'o de ɲɛfɔ ye ani hakilina min b'an fɛ an bɛ fɛ ka laɲini min b'an fɛ donc an b'o de ɲɛf'u ɲɛna ye voilà. Samake maintenant o hukumu kɔnɔna la fɛngɛ Dramé bɔra sisan k'a fɔ k'aw sera yɔrɔ min na jamana mɔgɔ ma wele k'aw lamɛn ou bien aw ma dɛmɛ foyi sɔrɔ ka ɲɛsin o ko ninnu ma bon collectif mɔgɔw tiɲɛna an kɔni bɛ wulikajɔ la depuis ko in daminɛ fo bi an bɛ wulikajɔ la a filɛ ka da sera kuma minnu ma nin kan ko an taara se gendarmerie mɔgɔw ma an taara se état-major la bon cɛ tiɲɛna anw ma deli k'an wele tile kelen
mɔgɔ si ma deli ka aw wele fɔlɔ k'aw ɲininka a bɛ cogo di bi Voilà, k'a bɛ cogo di parce que ne mɔgɔ deli k'an wele kuma dɔw bɛ an tɛ n'o fɛ yan mɔgɔ si ma deli k'an wele an kɔni bɛ wuli kɛ dugu la hali waati min na attaque bɛ kɛ dugu dɔw la i b'a sɔrɔ sa weleli bɛ kɛ an ka mɔgɔ minnu bɛ yen n'an m'olu n'o ye faamalamɔgɔ ye soit an teri minnu bɛ yen numéro n'an ka faamalamɔgɔ n'o numéro b'an contact b'an an b'u wele k'a f'u ɲɛna k'a fɔ nin ko in bɛ nin dugu in na nin waati in na bon an kɔni dan ye weleli a kɛcogo de b'olu yɛrɛw bolo yen tu vois donc mais an kɔni ɲɛ b'a la tiɲɛ na an tɛ kɛ résultat foyi ye an ka wulikajɔw la an tɛ kɛ résultat la parce que don o don an kɔni bɛ mouvement na an bɛ taa yan fɛ an bɛ taa yan fɛ an bɛ tile kɛ boli vraiment an tɛ ka jaabi a la tiɲɛ na tɛ ka jaabi foyi sɔrɔ a kɔnɔ. D'accord. Voilà. Bon, association des ressortissants de Kara e y'o membre kɔrɔba dɔ ye Karakaw aw yɛrɛ sera ka wulikajɔ jumɛn kɛ ka ɲɛsin fɛnkɛw ma nin gɛlɛya in kɔnɔna la. Aya bon an ye wulikajɔ min kɛ gɛlɛya in kɔnɔna na komi an balimakɛ bɔra k'a fɔ cogo min an seko ye boli min ye k'i se an jigilamɔgɔw ma pour que u se k'an dɛmɛ dugu bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ i y'a faamu komi an balimakɛ bɔra k'a fɔ cogo min an jigi ye mɔgɔ minnu ye an wulila an bolibolila ka t'u kan ne ni e ba yɛrɛ bɔra yan an taara fo Segu gouverneur fɛ yen ka taa an ka gɛlɛya fɔ a ye vraiment an b'a fo parce que n'i wulila ka taa mɔgɔ fɛ yen n'a y'i lamɛn k'i reçoit donc i b'a fo o ye mɔgɔya dɔ ye parce que an bɔra ka taa an bɛ tɛmɛ 30 minutes kan a y'an reçoit donc o ye foli belebeleba ye ni dɔ don a bɛ se k'a fɔ tan tɛ bi a bɛ sini kɔnɔ ou bien a bɛ sinikɛnɛ kɔnɔ mais depuis a fɔra dɔrɔn ko village de Kara nana a y'an reçoit mɔgɔ dɔw tun bɛ yen a ye wuru to yen k'an reçoit yɛrɛ ne ni yɛrɛ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ an taara an ye gɛlɛya fɔ a ye effectivement u y'an bisimila u y'an lamɛn fana u k'u b'a la u k'u seko la u b'a kalama fana ko n'Ala sɔnna a ma k'u bɛna dɛmɛ kɛ bon an kɔni an y'o lamɛn an nana ne n'e nana o kɔfɛ tuguni Bamakɔ yan an yɛrɛ wulila an donna faama caman kan an y'a f'u ye u k'u y'a mɛn k'u b'an dɛmɛ k'u bɛ wulikajɔ la est-ce que i y'a faamu mais kɔngɔtɔ tulo tɛ foyi la f'a ka dumuni sɔrɔ k'a dun kɔngɔtɔ ɲɛ b'o dɔrɔn de la anw fɛ bi gɛlɛya min bɛ yen gɛlɛya dan de don i y'a faamu bon dugu si tɛ anw fɛ yen Kara n'a lamini bɛɛ Jɛna n'a lamini bɛɛ Siyaro n'a lamini bɛɛ ko dugu minnu bɛ don ka bɔ ɲɔgɔn ye komi Damu na o dugu tɛ yen bi banabaatɔ dalen bɛ o dugu kɔnɔ bi walahi sira tɛ yen ka bɔ n'a ye a bɛ saya ni balo fila ni yɛrɛ o banabaatɔ bɛ Kara kɔnɔ bi a b'an yɛrɛw fɛ yen i y'a faamu bon min ye ka taa mansini san ka taa tulu san ka na n'a ye dugu kɔnɔ a tɛ se ka don Kara kɔnɔ bi don cogo foyi t'a la muso tɛ se ka bɔ bi cɛ tɛ se ka bɔ dugu in bɛɛ ka jugu bi mais Kara ta ka jugu n'a bɛɛ ye bi an bariko dakɛnɛlen yɛrɛ de bɛ Kara kan bi Kara ta kɛra an bariko dakɛnɛlen de ye bi maa tɛ se ka bɔ bi maa tɛ se ka bɔ tile bon su fara tile kɔni kan mugu bɛ ci sisan Kara hali sɔgɔmada in na sisan an ye weleli kɛ u ye mugu ci Kara ne yɛrɛ min sigila o ma ne yɛrɛ baden dɔgɔmuso tora la bɛɛ b'a kalama u muso 4 mɔgɔ 3 ye Nɔnɔnkɔka ye ne baden dɔgɔmuso o ye Karaka ye u ye mini bila u ye u muso 4 u bɛ falen u tora la u taa sugu jɔ u yɛlɛla kan u bɛɛ tora la bɛɛ b'a kalama o min kɔni bɛ ne fɛ ka fɔ dɔrɔn o ye halisa an bɛ wele da faamaw ye u k'a lajɛ u k'u kɔfilɛ Segu jamana na n'o ye Masina Bakɔ bolo ye hɛrɛ tɛ nin dugu siya bi nin dugu kelen tɛ bi ko maa min ye wɛlɛ kelen siɲɛ ɲinɛmɛjugu san wɛrɛ u t'a dɔn k'u bɛna balo cogo min na balo tɛ yen i bɛ sɛnɛ yɛrɛ min kɛ i bɛ Ala deli o ka se k'i balo yɛrɛ kuma tɛ n'i ma se k'a kɛ
mɔgɔ sigi filɛ Bamakɔ ya bi n'i ko ko mɔgɔ ka bɔ burusi kɔnɔ kana sigi a ka bi a tɛ s'a kɔrɔ tuma dɔ la a bɛ gɛlɛya i yɛrɛ bolo Bamakɔ kɔnɔ yan i bɛ taa ɲɛɲini burusi kɔnɔ n'a fɔra ko o minɛna foyi tɛ se ka kɛ mɔgɔ sigilen bɛ yen an balimaw n'an baw n'an faw n'an dɔgɔninw n'an musow de bɛ gɛlɛya kɔnɔ yen nɔ a bɛ komi i yɛrɛ b'a kɔnɔ i bɛ da tuma dɔ la i tɛ sunɔgɔ dugu tilama fɛ i dalen i bɛ wuli k'i sigi dilan sanfɛ ala ni jatigɛ fɛ tuma dɔ la hali ne t'a fɛ ka telefɔni kan mɛn kuma min bɛ f'i tulo la ne kɔni ka wele da ye min ye dɔrɔn an kɔni an bɛ wele da ka faamaw la halisa an bɛ wele da k'u la u bɛ baara la mɛ halisa u k'u dɔ fara cɛsiri kan pour que u k'u kɔfilɛ bakɔla in na masina bakɔbolo in na vraiment gɛlɛya dan ye gɛlɛya dan de ye quoi wallahi i ka weleweleka mɛnna voilà donc Sinal an bɛ t'e fan fɛ sisan maintenant sisan bon a bɔra ka kuma minnu fɔ y'o mɛn maintenant jusqu'à présent aw ma faamaw si ka dɛmɛ sɔrɔ aw ma faamaw si ka weleweledakan sɔrɔ kara kɔnɔna la pour que fiɲɛ dɔ bɛ se ka kɛ banabagatɔ minnu bɛ yen nɔ ma ale ni au moins kana na balo dɔ an m'olu si weleweledakan sɔrɔ fɔlɔ alhamdulillah ɲininkali diyara n ye kami kalan in daminɛna kana se bi ma dɔ b'a kalo 8 kan kalo 8 yan'a ka s'an fɛ yen parce que i balima bɛ yɔrɔ min na yen ne yɔrɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya maliyɛn bɛɛ de ye fa kelen ba kelen ye mais anw ka da kɛ miiri n'a ye dɔ b'a kalo 8 kan bi wa depuis kɛlɛ daminɛ na an karamɔgɔ an y'a fɔ faamaw ye k'a fɔ fantanw ye que se bi ma an bɛ faamakɛ dɛmɛ ye an bɛ faamakɛ kumakan mɛn i y'a faamuya kɛrɛnkɛrɛnnenya baloko bilama o de ka gɛlɛn bi adamaden n'i y'a mɛn k'ale bɛ bolokuru ta i mɔgɔ ɲɔgɔn fɛ k'a kɛlɛ o b'a sɔrɔ i kɔnɔ de falen don mais n'i kɔnɔ falen dun mɔgɔ ninnu dɔ mɛn ni marifa kisɛ mobili de faamaya marifa kisɛ la wa u b'an ka dugu de dara i b'i to an ka dugu kɔnɔ n'i yɛlɛla so kan i bɛ mɔgɔ ninnu ye i y'a faamuya waati dɔw fɔlɔ mugu ci kun de mais a bɛ tile 20 jate de bɔ sisan hali sufɛ a bɛ mugu ci parce que kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka mɔgɔ kun bɛ bɔ ka taa a yɛrɛ y'a fɔ cogo min an bɛ na ni balo dɔw ye bɛɛ n'i kɛ planter mais i bɛ taa sɔrɔ u bɔr'o de kalama mais hali sufɛla b'ale san bɛ na u bɛ marifa ci hali san kɔrɔ hali san kɔrɔ hali san b'a bara kɔnɔ u bɛ marifa ci pour que mɔgɔw kana bɔ wa an tilala k'o wele k'a da faamaw ye n k'u k'u wuli u k'a lajɛ u kana ni y'a sɔrɔ sisan an ka dugu n'o a tɛ se ka lakana o yɔrɔ la donc u kana da an ka mɔgɔw kan pour que k'an ka mɔgɔw bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ an ye nin bɛɛ laɲini kɛ an ma siɲɛ sɔrɔ hakili la bɛɛ b'a kalama an ye nin bɛɛ laɲini kɛ bon u kana se ka da an ka mɔgɔw kan an ka se ka bɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛ yanni ala bɛna ni lafiya ye an tilala ka laɲini k'u fɛ an m'u fɔ k'u waleɲuman dɔn ko ni mɔgɔ ye ɲuman min kɛ i b'o fɔ ɲuman dɔnbali o ye fitiriwale faamaw ye siɲɛ 2 kɛ u bɛ na ni arafɔri ye an ka dugu la u bɛ na an ka dugu dama tɛ a dugu ka ca u bɛ mɔgɔ dɔw ɲini a tɛ don mobili kɔnɔ dɛ olu yɛrɛ b'u ka mobili kɔnɔ a bɛ se mobili 20 ni kɔ ma donc u b'a accompagner ka taa Masinɛ a bɛ taa kɛ naw san yɛrɛ Masinɛ sugu ye samedi a bɛ taa ka taa kɛ naw san n'a y'a kɛ naw san u bɛ tila ka na u bila mɔgɔ kelen ninnu bɛɛ bila u ka dugu la o ye siɲɛ 1 k'o la siɲɛ 2nan faama ninnu dara u nana an nɔfɛ ka taa n'an ye donc ala y'a kɛ naw sanlen kɔ an ye ba tigɛ ka na an da komi ba tigɛra waati min o kɛra dugu ma jɛ kosɛbɛ mɔgɔw y'u da ko ne dugu jɛra donc faamaw bɛ na u bɛ taa ka taa mɔgɔw bila o se yɔrɔw la quoi o temps kɔnɔna na mɔgɔ ninnu nana bin faamaw ka danga in na yen a cɛ juguyara kojugu awɔ mɔgɔ n'o i bɔra i dugu la ka taa i yɛrɛ de ye fiyɛlɛ kɛ ka na nin yɛrɛ sinon faamaw ma segin na n'aw ye bilen faamaw wa ne ma ka nkalon tigɛ a kɛra faama minnu bɛ yen u tulo b'an kana a kɛra an y'u fo walahi faamaw u ye degun sɔrɔ a don a ma diya n ye fiyewu walahi a ma diya n ye mais an yɛrɛ ko nin ko in ala de bɛ se ka nin ko de jisuma de kɛ nin fura ye i yɛrɛ faama nana i ta i ka yɔrɔ la u ye dɛmɛ min k'an ye ba o tun bɛ na an ta ka taa an ka naw san an bɛ na an ka na yan mɔrɔw kalama i yɛrɛ bɔra kalama a kɛra siɲɛ 1 siɲɛ 2nan dɛ ni nin kɛra sa maa o maa nana sigi danga na
i fa ma o i fa ndan ale minnu ma ba kɔfɛ dɔw ye problème sɔrɔ a mankan na i y'a faamuya donc ne bɛ fɛ ka min fɔ i ye o ye tiɲɛ yɛrɛ de la faamaw ko wuli k'u jɔ ba fila ni ɲɔgɔn cɛ buwa bɔra ka kuma in fɔ an bɛ tila ka segin a kan gɛlɛya bɛ dugu in bɛɛ kan mais an bɛ don min na bi hali sɔgɔmada in na cɛ y'a fɔ sisan mugu bɛ kɛ ci mɔgɔ tɔgɔ fɔ ma ye sinon n yɛrɛ ye weleli kɛ n ko n ma situation ko n ka tigɛ k'olu bɛ mugu ci de la an karamɔgɔ min bɛ anw ka bi an karamɔgɔ o de ye nin walahi an y'a filɛ tigi fiyɛ an da bɛ se faama fɛn o fɛn ma an da bɛ se dɔnnibaa fɛn o fɛn ma i n'a fɔ an ka groupe ba in kan an yɛrɛ ka groupe président bila yan nɔ u wulila ka se diinɛ ɲɛmɔgɔw ma yɛrɛ a tɛ tɛmɛ o kan dɛ k'a fɔ faamaw ye k'a fɔ diinɛ ɲɛmɔgɔw ye k'a fɔ fantanw ye k'a fɔ sentanw ye mais an kɔni bɛ min ɲini kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ bi ba fila ni ɲɔgɔn cɛ u k'a lajɛ o tuma na ni u kɛ mɔgɔw dɛmɛ ni balo ani fura ye wa faamaw de bɛ segin don n'a ye n'o tɛ diɲɛ ni tigi wɛrɛ segin don n'a ye anw ka ɲini fɛn ye balo ani fura ani lakana bɛ se ka sabati cogo min an b'o ɲini faamaw fɛ wasalamu alaikum komi jamukan bɛ ɲini ka se a kuncɛ yɔrɔ ma sisan nɔ an yɛrɛ ye faamuyali caman sɔrɔ o kow la na sisan nɔ Dramé weleweledakan jumɛn b'e bolo ka ɲɛsin faamaw ma nin ko ninnu na ale ni est-ce que aw wulila ka se service social mɔgɔw ma pour que au moins sɛnɛ ma se ka kɛ dugu minnu na k'olu dɛmɛ baloko la oui an wulila ka se dɔw ma ye mais a mɛn mɛn kosɛbɛ ne yɛrɛ bɛ dɔɔnin kalama awɔ weleweleda min kɔni bɛ ne fɛ k'o fɔ an ka fanga tigilamɔgɔw ɲɛna u k'a lajɛ cogo bɛɛ kan n'an ka donso bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donso a bɛ minɛ donso de bɛ k'aw lakana ye voilà tiɲɛ yɛrɛ la n'u sera k'o kɛ o bɛ diya n ye kosɛbɛ d'accord an kɔni solution min y'a la o y'o ye dɔɔnin parce que donso de bɛ siraw dɔn siraw de b'an ka tu kɔnɔna ninnu bɛɛ dɔn sira minnu tɛ foncé sira minnu bɛ bɔ a bɛ taa yan fɛ taa donso de b'a bɛɛ dɔn non ne tɛ fɛn yɔrɔ dɔn ne ko k'i bɛ don a la cogo dɔ la a ma ɲi dɛ a ma nɔgɔn cɛbɛjuguya yɛrɛ voilà o kɔni laɲini kuma min Samake weleweledakan jumɛn ni kumakuncɛ kuma jumɛn b'i bolo pour que ka jamukan in kuncɛ sani ka welewele da ne bɛ dɔ fara an ka gɛlɛyaw kuma kan sisan parce que an ko sɛnɛ bɛ kɛ bon yɔrɔ an minnu bɛ sɛnɛ yɛrɛ kɛ dɔw bɛ sɛnɛ yɛrɛ kɛ fiyewu yɔrɔ kuma tɛ fɔ bilen bon minnu fana ye sɛnɛ dɔ kɛ n'u y'a daminɛ u ye ci wuliliw bɛɛ kɛ n'o ye danni ye ka na se kɔrɔsiyɛnniw ma o kɔrɔsiyɛnni yɛrɛ daminɛ mɔgɔ min taar'u sɔrɔ yen u taara k'o foro to yen bon dɔw taara u tilala ka segin ka na ko tiɲɛna olu tɛna se ka taa k'o foro to nin cogoya la u jɛnna n'u ka fɔgaw ye u y'u ka sɛnɛ kɛ o gɛlɛyaba de bɛ yen hali sisan n'i kɔni sɛnɛgali bala ka sɛnɛ i y'a ka diɲɛ ban i y'a ka diɲɛ ban pewu ne yɛrɛ to anw fɛ yen diɲɛ wulilen don mais ni dɔw ɲininka a b'a fɔ ayi ko saba alors que ça va pas wallahi ça va pas dɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ça va pas du tout o tɛmɛna ka bɔ yen ekɔli ta an bɛ ekɔli ta ɲɛkɔrɔ de la nin ne ni kalo sara dɔrɔn kalo min na tuguni mois d'octobre ekɔli bɛ ta bon anw fɛ yen ɲinɛ ekɔli tɛna se ka kɛ ekɔli kuma tɛ salo ekɔli ma kɛ ɲinɛ fana ekɔli ma kɛ ekɔli ko kuma tɛ ɲinɛ dɛ ekɔli tɛ yen mɔgɔ o mɔgɔ i y'a mɛn ekɔli yɛrɛ o b'a sɔrɔ administration na t'an kɔrɔ foyi tɛ yen bilen foyi tɛ yen dɔgɔtɔrɔso tɛ yen dɔgɔtɔrɔw bɛɛ rentré la ekɔli duguw la u donna dugubaw kɔnɔ ekɔli mɛtiriw bɛɛ rentré la donc foyi tɛ yen ɲinɛ ekɔli tɛ n'an tora nin cogo la ekɔli tɛna ka anw yɔrɔ tuguni bon n bɛ se ka welewele min da ka da o kan n'o ka kumako tɛ kuma ye tiɲɛna an tɛ sɛgɛn jamana ɲɛmɔgɔw weleli la parce que n'a sɔrɔ se b'anw ye kɛ ko in kɛ ɲɛ b'a sɔrɔ a banna mais n'i y'aw ye weleli la o nɔfɛ se de t'anw ye donc an b'o f'u ɲɛna tiɲɛna u k'a lajɛ halisa u k'u kɔfila an kɔrɔ labɔ an ka autodéfense n'an b'a fɔ o ma ko donsow tiɲɛna n'i y'a ye ko dugu dɔw bɛ yen bi donsow kɔsɔn don dɛ sinon y'a sɔrɔ bɛɛ taara donc u k'a lajɛ u ka donso ninnu n'u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que an ka yɔrɔ tiɲɛna a bɛ se ka basi bɛ se ka na ye cogo min na quoi o kɔni an ka laɲini ka f'u ɲɛna vraiment voilà ne bɔ kuma na yan kuma ɲɛna wa kuma kuncɛ kuma ale ni folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma basi tɛ ala k'an bɛɛ sababu ma amina yarabi kuma in kɔni a bɛɛ fɔra ka ban an bɛ dɔ fara dɔ de kan n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ko bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an sigira hɛrɛ la ala k'an wuli bɔ hɛrɛ la an taara bolo don fɛn o fɛn na ala k'o yiriwa an bolo
an ye kuma min fɔ ala k'a mɛnli tulo di faamaw ma u ko baara kɛ n'a ye an balimakɛ ye kuma min fɔ sisan o de ye kuma poloma ye donso minnu m'anw fɛ yen bi hinɛtɔ ko de don u sigilen don bi u bɛɛ bɛ dugu de garde su fara tile kan e ni kɛlɛɲɔgɔn cɛ donso tɛ se ninnu na koyi u bɛɛ k'u seko de kɛ e ye cɛ ye ne yɛrɛ ye cɛ ye mais min b'u bolo a t'anw bolo sinon min bɛ u bolo n'i y'a dan o donsow ma bi walahi u tɛ s'u la olu de ko aw ye cɛ ye anw yɛrɛ ye cɛ ye fo an ka sa ka ban sinon u ko de an ka bɛnyanya t'an n'u cɛ jakosa fo an ka du sago da fɛ bon anw tɛ tigi fila dɔn jamana na koyi an bɛ tigi kelen de dɔn jamana na donc n'e kɔni sɔnn'u ko bɛnkan de ma sisan olu de ta ye e ka dugu ye tigi tɛ e ka dugu la bilen ni min ka di i ye u b'o de kɛ n'u ko su a y'a da a b'a da n'u ko tile a y'a da a b'a da anw ni ko an tɛ don o da fɛ parce que anw t'u dɔn jamanatigi ye anw bɛ mɔgɔ min dɔn jamanatigi bi o ye Asimi ye n'Asimi ko bi anw ka fɛn min kɛ anw b'o de kɛ o ye anw ka fasoden ɲumanya de mais anw ko an tɛ faso janfa o de bɛ k'anw bila nin degun kɔnɔ bi mais ne faamaw an b'a lajɛ u fɛ halisa u ka ko in u k'a lajɛ maa caman bɛ ka don bɛnkan in da fɛ bi ala kama dɔnni tɛ quoi ni n bɛ don n na faga kɛ n ban n'a fɔra sigi min sigira san 300 san 200 n'a fɔra tile kelen k'i wuli i y'a dɔn gɛlɛya dan don dɛ gɛlɛya dan don bon o de b'anw fɛ bi gɛlɛya fɛn o fɛn man ka bi o y'o ye u k'a lajɛ vraiment k'u kɔfilɛ donso minnu bɛ yen u k'u kɔfilɛ donsow la donso ye fasoden ɲuman de u ko de karisa aw ye cɛ anw yɛrɛ ye cɛ ye hali n'an bɛ faga ka ban anw m'an jɔ de anw tɛ se ka k'aw ko jɔn ye mais n'i y'a mɛn k'i bɛ kɛlɛ kɛ o b'a sɔrɔ kɛlɛkɛfɛn de b'i bolo dɛ foyi tɛ donso bolo donso kɔni jɔlen de to ten ala kama sigi la n'a bɛ kɛ cogo min a bɛ kɛ ten o kɔni vraiment an b'o wele da kɛ faamaw ye halisa u k'a lajɛ u bɛ dɔ la dɛ mais halisa u k'u dɔ fara dɔ kan kuma min bɛ ne fɛ ka fɔ o ye nin ye Sinali alhamdulillah kuma kuncɛ kuma ale ni folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen ma ba ne bɛ foli yɛrɛ tɛŋɔ yɛrɛ la fɔlɔ i ni cɛsiri ni fasoden ɲumanya ala ka hɛrɛ k'an ye jan bɛ ala bolo ala k'a da ni ma i ka denbaya ala k'u ta fanga di ma o ko hɛrɛw ala k'a k'an ɲɛna koyi ala kana an bɔ a hɛrɛw kɔrɔ n bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na mɔgɔ ma bɛ kɛnɛ in kan ka dugawu k'aw bɛɛ kɛ dugawu ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ ne fɛ nin kuma in nɔgɔya la o ye ne ka hakilila ye kuma tɛ yen min bɛ fɔ an karamɔgɔw yɛrɛ fɛ i y'a faamuya o ni an balimakɛ ye mun ye Sugule n'a ye kuma min fɔ faamaw kan an kɔni se tɛ anw ye anw ɲɛsinyɔrɔ ye faamaw de ye ne diden tɔɔrɔ la i bɛ taa fɔ dutigi de ye mana ale de bɛ solution d'i ma ne jamanaden tɔɔrɔ la i b'i ɲɛsin jamanatigi de ma o kuma na ale de bɛ na ni solution ye o kuma an bɛ an ka président fɔ n'o ye Asimi Koyita ye ka dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ jamana in ale de bɛ jamana in kunna bi jamana in ala kana dafiri a bolo fiyewu jugu minnu b'a fɔ k'u bɛ jamana in dafiri a bolo an y'a ɲini ala fɛ ala ka jugu ninnu kunkolo to a la ale de nana jamana in kɔnɔ k'a bɛna jamana in bɔ dingɛ kɔnɔ an y'a ɲini ala fɛ ala k'a tɔgɔ d'a ma o kuma na anw kɔni kɛ laɲini ye mun ye Asimi k'i se k'an ka kuma in mɛn ale de ye anw ɲɛmɔgɔ ye bi parce que ale de y'an ka jamanatigi de ye bi n'a fɔra jamanatigi o ye jamanatigi de ye anw de dɔrɔn ye jamanadenw kɔ o kuma na ne tɔɔrɔ y'anw sɔrɔ an m'a ɲɛsin jamanatigi de ma o kuma na mɔgɔ min b'anw ka kɛ jamanatigi sɔrɔ n'o y'aw ye anw bɛna ɲɛsin aw de ma o kuma na an b'a fɔ aw minnu sigilen don yan ani ne yɛrɛ o kuma na ko ala ka sijan ni kɛnɛya d'an bɛɛ lajɛlen ma an y'a ɲini ala fɛ an ka nin bɔli ala k'a kɛ hɛrɛ ye jamana ma ala k'a kɛ hɛrɛ ye an ka dugu ninnu bɛɛ lajɛlen ma ala kana an kɛ kuma ye ala kana kɛ kuma lankolon ye an y'a ɲini ala n'a kɛ kira fɛ an sigira hɛrɛ la ala k'i sigi kɔ hɛrɛ ala k'o di an n'aw ma aw bɔra aw ka so kɛ na an y'a ɲini ala n'a kɛ kira fɛ ala ka se n'aw ɲuman ye k'a sɔrɔ basi ma mɔgɔ si sɔrɔ o kuma salamu aleykum o bɛ kuma ɲɛna ni ne bɛ dan sigi an ka bi jamukan na n'o ye Bakaburu ye donc bi aw yɛrɛ bɛ faamuyali sɔrɔ kumaw la an sigikun tɛ bi k'a fɔ k'an bɛ kuma jugu fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ma
an sigi kun ye ne ka dekun mun b'an kan k'o ɲɛfɔ pour que sɔrɔsiw bɛ se ka na dɛmɛ k'an kan parce que an yɛrɛ bɛ jigi ye sɔrɔsiw de ye bi sɔrɔsiw de bɛ se ka nin dekun in wuli ka bɔ an kan sɔrɔsiw de bɛ se ka sukaro lase an ma sɔrɔsiw de bɛ se ka kɔgɔw lase an ma donc an ka foliba bɛ ka se an ka jamana sɔrɔsiw ma ka foliba di jamana ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma an ta in ye ɲɛfɔli de ye ka ɲɛfɔli k'aw ye pour que aw bɛ se ka faamuyali kɛ parce que i bɛ kɛ ko dɔ la i tɛ terrain bɛɛ kan an ta ye ɲɛfɔli in de donc ɲɛfɔli in a bɛ bila o minɛn de kɔnɔna la maintenant an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma ka foli lase Dramé Samake an bɛ foli lase aw ma Bois Sugule ka foli lase i ma Sinali Tarawele ka foli lase i ma aw bɛɛ n'a ka déplacement na donc an b'a fɔ ko ni ne bɛ dan sigi an ka bi jamu kɔnɔ an b'aw fo ka waleɲuman dɔn aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ salam.